Association des commerçants d'État des marchés aux roses et alentour pour le développement. Alhamdulillah jekulu anya sigi ka faranon kan faranganton do ka marché aux roses na akerefe da na siraba mun be do marché aux roses kono ka be faranon ka tongelen sigi pour que kuma marché aux roses to la problème mun bandala ani amsi ka nga sugu intérêt défend chogomna jekulu yere sigi kunyori. Alhamdulillah o tien parce que marché aux roses jenni 2017 marché aux roses jenni bon décembre le 10 et le 11 bon donc victime word de la victime ma état fait ni a word beta environ moins de 400 millions bon worin dile ko agatla su wono mo nyonche munu nyangatara donc worin tla chugo amanye tla atara tasira do fe tasira mun ni kuni juma do ala wa mahage do fora ko les victimes ye kato o mahage anna recherche ke ka daka ka foko o mahage o techen no e ma keme konontoni machigi 908 personnes donc o de konnana e an wulla ka ni commissionnaire incendie mun kunsiglembe no ka foko ka worin tla ni ajekulu unyamo kunyi jeri donc asuma ka pabe chuma ka fuye wa nyefolke worin tla to la parce war do dira do ma ani do fana be mo wori soro donc munne na no e ani wari fana wo dotti ka wari na ka fokusu wono mo yo nyini o fe ka to o te chin no ye million tan ka fokusu wono mo go ko go tie ko ata tribunal ke ni énergie donc o manyini su wono mo fe donc aya nyini wa o nyefol ko la bo donc ani ko e wakelengelen tie ka bo bekun donc ani o fana nyini wakelengelen est-ce que su wono mo jira nay bon pétition kera ma ke me chama yi pétition ke ka fo 7 ka to 7 ka signature ka la ka numéro téléphone ke ka fo ma jeni o wari ni tigeli warla parce que o tate wari flana fana munye olu mun nyere me commission kono no e wari tlan jeri place table marché orozo kono kelen flana fana munye aga yoro ma jenia place yere table kuma te ka foka yoro jenna donc anya nyini donc e blala e yere bla ko nyefe parce que jama ma nyini ka bla ko nyefe de donc vraiment iga wari da choko na choko fo donc amase ka nyefo ko la yere na kuma kale te kuma di donc maintenant anya jekulinski ka yere la ka fo su wono wo yere dari te kuma su yere to la tukuni parce que o tara papier chama signé en tola uni mairie ka fo su be aménager ka ta yoro dola ka to su wono mo manyininga donc o la anya nyini ka jekulinski ka rassemblement national ke ka ko wela keneka donc ka jekulinski donc to nsigile ka ne segu sangare ka anyamo yi donc o la anko an de ka jekulu ambe kuma su wono mo tola kada ka su wono mo de farla nyon ka jekulu sigi donc ka ne ka anyamo yi donc na ka su wono mo shini ni olu yere nana olu mun ma bambanti uye nous gata barake ni mairie su gono mo to la ka to mama kumu fe mamuchi bise kana me jambe faranyon ka nan jera faranyon kuma were tew akira nga to saw anye makele ni taw akira ne akira mo were yo ko ti choisi ko ke su nyamo yo akira olu de saka mo kelen ta ko choisi ka su nyamo parce que la ore démocratie mais ka fo ki yere bi yere imposer mo ko na ki yere ke su nyamo e ka to mami chi mami blala donc o tse gagner o la bi kana na brigidenda wati muna wasro ko be chuga la ya le blaka kuma su gono mo to la mais halo yere la we mana de da ibe ka nyana de parce que dona ye mana biri yoro dola o labana o yoro de labana ka jini ajena choko kuni juma dola donc antina se ka to choga la chaque fois un pas en avance deux pas en arrière donc antina se ka to la sugu be jini te fou donc o la anya la nyini munu ye wari ntu kuma wera tala ante kele berge anta ma fugu ye baraka war mu soro de mu war mu ndira ko ga di victime mo waru dona yoro muna parce que war mu tigara ka bola aga chani million bisaba million binan ko kuma wi parce que na fora ani war mu yere déclarer la ani war mu tlala o tekeleni donc jaku saro anga wuli kadda kan ka foko shera be bibina donc ferega tige muni warin do na yoro muna fo warin ga body donc o de anga la nyini ka da kan ka foko warin do na dundala ka to su gono mo ni munu ga yoro jinna olu magal la nyini te o ma nyini ku blala donc vraiment o ga nyefo mu ye jamana nyamo fe sisan su joli ko la nu be fe su ga jo uni su mo de be siki ga kuma commission mbe non ni commissionnaire incendie kumbe nuku kube kuma antola donc amolu ci anya ira ka foko ute kuma antola nube kuma su wono mo de be ma choisi akera ma tanyo akera ma jolio ina fo sisa hala kumbe baram na sisa awere na ka soro ina keneka ambe baraw barake jama de be je ka ma choisi ku blala donc ka foko ma kele ye président ye be wuli bi se ko hotel anya ira de anga ton sira démocratie de ba kono donc démocratie mba kono clé de jama de be je ka ko beke ma fama donc o lambe mu ni président fait il be ka fait aka donc afoko société mu kumolo ni société pakra ya nyin ke ka fo société anya nyin ka fo société fictive do parce que société fictive mu do be galo mu tike ka foko société ye sugu jo yoro mu na o ma se ka sugu justification di sugu jumendo ko do jora gine contrôle do jora yoro jumen anya la nyin ko gine contrôle ko fendo do comment dire la entreprise do anya nyin ka adon anya société ta société bidru ko pakra totala Guinée Équatoriale société là bon anya ni Turquie mu ga société ou be Afrique non nu ga investi Afrique ka ni société bidru niko ama pakray to ya kono pakray borami
donc maintenant 37 milliards an na jate olu bitiki ga mu foka bina jo bitiki gelen jo sara ga jani million tan ko ye donc sugu be se ga jo ko et puis ka be jo ka be disugo mo ma fu an problème tala na be disugo mo ma fu basi wera to abe munke ambe jeri kay de charge be kala kay de charge jaku sa do ka kala ambe do chugo jume ambe bo chugo jume wa na mina wuli sugo na ambe ta simi na mse ka fereke na se ka ta sigi na fo an fa ogun tara sigi ngolo mina chugo na ko ja okumbe du an se ka do chugo la tukuniu donc sugu jenna an torole ndo chien amanga woro soro chien donc atla fo gubitan labo sugo no gubitan sigi yoro weraw ka do pabe sini an tokola anko ante jeno de donc ni président ibeka ni abe jamana kono don fe na banga herefe aba leede sugu be jo chugo mna shamuru ala nyini kabina sugu jo anko problème ta na bina sugu dal shamuru bina sugu jo itna jo ka fo kwa kari bi jo chugo mna de ini sugu wono mo de be sigi abe sugu jo plan na est ce que be ba ka place soro wa est ce que be bina do fuwa ouais ambe papier ka ni nyonche ngaka wuli ka fo ko be sugu be jo tento ayre nyebe sugu nyamana meri ko kabina sugu jo ko le partenaire sur 37 milliards sugu nyama fleni sugu falendo nyamana fen sugu be ba kono yanno bibina bo sugu yere be iba fo ko marché roji to sara to be no ka ta fedi obuga wor mene depuis sugu jenna fo na bla bila wor biga mene wor biga mene a drome kelenti ka do sugu gestiona o wor biga tami donc justification ka ko la parce que normalement sugu ka franc mais bébé anno berbe je ke wor sara ki ga biti da franc donc o tsira ke sugu ke jogo wa kalo be sara ni kalo kelen juru yella o biti ga datugu donc sugu jenna kana bla bila kalo kala nyani meri fe meri ga nyini à moins 2 mois 3 mois wa je ko sugu wono mo ko toyin wala sa sugu wono mo na se ka lafiya doni ma se ko ke ama se ko ke on atabe e sugu wono franc mais atika sugu franc atika gardien sara atika foike donc abina mun ke sisan donc ambe to te ka wor sara we ten fois donc ame mun nyini comment dire la ou yere fendo comment dire la ministère de commerce be no wasu gestion du ministère de commerce ma pour que anga sugu ga je aga sécuriser a chogala o de anga la nyini yere ambe mun nyini ibe ka fe vraiment o mana mun da nyana ala yira ni mo tabolo parce que ni mo tira grala parce que ni go be grala mbe chien fa tira grala donc ambi ga fo ka envoie bo kenema bega me ka fo ko ibe ka nate mun kala mo fo len fla yere mana de dara nyana yoro mun kumbe no na to ma jeni go fo ko ndegi muni e yoro were ku bo fra marché rouge kan ya fo legumi yaira ku sugu majini yoro majini donc ni yoro majini abe noro ka bo dlan chugo na yoro mun jenna ay na nga jeke anga dlan ke ni chenru donc o cheno yuru mbe no ni ani galum be no anya da ibe ka tloka ibe ka ga makref mo mbe no ni ibe ka kanu bala o ga fo ibe ka e kanga la nyine munye aga na sugu jo chien kan unu sugu wono mo yere munu be baraka sugu wono ani munu yere ga bitiki be sugu wono ani munu be ga baraka kono o le kuma sugu wono mo tola ante fe kokser ga manata o be shagita ibolo kibe do kuni e merikadi ibe do be se ga foko abe possibilité di ma kuma ida e meri e be kuma yenno maintenant se ga kuma sugu wono mo tola sugu wono yanno o re ki anga kuma e ka nyefo ni si jamana nyamama